an balimaw ani ɲankuma kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma o de ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaa ni o Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ visite médicale la Faransi visite médicale tɛ dɔwɛrɛ ye ka se dɔgɔtɔrɔw fɛ u ka se k'i sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni fɛn o fɛn ni bana fɛn o fɛn b'i la ani k'a lajɛ ni i ka kɛnɛ ni man kɛnɛ o kɔni o hukumu de kɔnɔ k'a bɛ Faransi nka a ka i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ se k'a jateminɛ cogo min na a bɛ tile damadɔni bɔ a kɔni a yeli ka gɛlɛn kosɛbɛ jamana kɔnɔna na misaliyara Burkina jamana ɲɛmaaw ani Niger jamana ɲɛmaaw tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ Niger jamana kan Mali jamana ɲɛmaa fana tun kan ka taa semaine tɛmɛnen nka premier ministre de taara o tɛmɛnen kɔ Union africaine fana ka sommet min kɛra min bɛ ka kɛ Addis Abeba yen fana a tun kan ka t'o la premier ministre de taara présidence kɔni y'a jira ko mɔgɔw kana siran foyi u kana foyi lamɛn réseaux sociaux kɔni kan fɛn caman bɛ ka fɔ mɔgɔw bɛɛ bɛ k'i ta fɔ nka présidence y'a jira k'a fɔ ko foyi tɛ jamana ɲɛmaa la k'a taara Faransi nin bɛɛ kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ka se k'a sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn ko a b'o visite privée la o visite privée bɛna tile damadɔni kɛ ko n'o tile damadɔni banna dɔrɔn ko a kɔni bɛ segin jamana kɔnɔna na ko foyi wɛrɛ tɛ bɔ a la ni Ala sɔnna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ fɛnɛ ko baarabila dɔ bolodalen don o baarabila in o bolodalen don comité syndical des services du travail mɔgɔw de fan fɛ olu tɛ mɔgɔ wɛrɛw ye olu ye inspecteur du travail ani contrôleur du travail minnu ka baara bɛnnen bɛ ni gɛlɛya bɛ baarakɛyɔrɔ ani baarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a lajɛ olu bɛ se k'u labɛn cogoya min na ani ka to ka na baarakɛyɔrɔw la ka baarakɛlaw ka kow lajɛ k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ kosɛbɛ ni u ka hakɛw bɛɛ dafalen don o comité syndical ni o ye nin baarakɛlaw ka comité syndical ye olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ fɛ ka baara bila daminɛ tɛnɛn nata ni u bɛ taa fo tile 10 na olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko olu kɔni ni jamana ɲɛmaaw tun bɛnna kan mɛnna ko fɛn caman bɛ yen k'u tun kan k'o kɛ olu ye ni olu bɛ tali kɛ u ka prime ani ka indemnité sarali la ko o kɔni o ye bɛnkan de min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani organisation internationale du travail fɛnɛ Mali yɛrɛ ye accord caman signé olu fɛ olu fɛnɛ Mali kan k'olu bɛɛ bila sen kan ko o bɛɛ de bɛ don nin cadre kɔnɔna na ko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'olu kɔni diminenba don ka d'a kan ko olu ka baara olu min bɛ yen ka baarakɛlaw ka hakɛw jateminɛ k'olu yɛrɛ ka hakɛw kɔni ko o t'olu bolo ka d'a kan ko baarakɛyɔrɔw nɔgɔlen don olu fɛ yen ko baarakɛminɛn t'olu bolo ko tuma dɔw la olu kan ka bouger ka taa yɔrɔ ni yɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ nka hali mobili t'u bolo moto t'olu bolo k'olu t'a dɔn k'olu b'a kɛ cogoya min na ko nin kɔni bɛɛ de b'olu ka dimi nin kɔnɔna na k'olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'u ka solution sɔrɔ olu ka cas la hakilina jiginna nin baarakɛlaw ninnu yɛrɛ tun taara baarabila la a ma mɛn kosɛbɛ u tun ye tile 5 k'o la o tile 5 bɔ kɔfɛ sisan u bɛ fɛ ka tile 10 kɛ n'o tɛmɛna u kɔni ko hali ni a bɛ kɛ baarabila kudayi ye de k'olu kɔni olu pɛrɛnlen don k'o kɛ walasa k'olu kɔni k'u hakɛ sɔrɔ ni kibaruya fila nin tun b'an bolo k'a lase aw ma ani ce aw ka kulomajɔ la